richesse de la scène musicale canadienne. Toronto est connu pour sa diversité culturelle et sa célèbre tourséenne. Qu'en est-il de sa scène musicale? Clique sur la bannière pour t'imprégner de la musique à Toronto et découvrir la scène musicale canadienne de la côte ouest à la côte est. Foko aka hako bna dafa nga openata tama mene sisimabo do frala ka degunka anye barako kanka yen sara kalo sabare kono wa wolula de ko bora la sa ne te sara tugu wa nani wa duru tuma do la rente sa mise ka kalo nani kalo duru ken te sa ne continuera ti nkumaru fe asako fe ka dese nyama swala olu asako mu olu tara asako were nana la même chose nsegina kata insertion de travail la olu ku wele ka kumanuye olu ya wele kumarananye umason olu ya mbla kata tribunal la sangelen kiri kofe ambano muso bolo masaka daka hakauka odela adama kasiro chara président tribunal ye kiri ke kanga grosi bokadia ukanga arrière besara kadi uluba kiri kera ka sankelenge mbeyala la dossier uluba clara o asako mo onu olutara uyata kadi merima adira merima minken tara monsieur le maire bara kata nyefaye ako problème tala c'est la famille ibena ni grossier mba photocopie ke ni réunion beke mbibla kono donc amba essayer ka sara don odori biche mbela mununu na doro warte soro kuma kanduma ke wala ngara degunye umutelena sidibe bolo adem nin kɛra sibiri tɛmɛni an bɛ aw ladɔnya ka bɔ siratigɛ la nin muso kofɔlen n'a ye nin fɔ dongo n'a kɛra sibiri tɛmɛni colonel major Ablaye Mayiga ale yɛrɛ tun bɛ nin ɲɛmaya la o dongo espace d'interpellation démocratique a y'a jira k'a fɔ k'a bɛ min ɲini Asako kofɔlen fɛ Kayi u k'a lajɛ yanni kunu tɛnɛn cɛ ko mbini kana se abada n'a nafolo ma d'a ma nafolo musaka bɛ t'i jɔ $1,000,000 wa kɛmɛ ani wa mugan ani dɔɔni o min kɛra kunu 11h waati sani mbini ka se $1,000,000 wa kɛmɛ ani wa mugan ani dɔɔni Asako de Sawa a kɔni nafolo sɔrɔla ka taa di gouverneur ma kunu ka a kɛ n'o Yakuba Jara ye ka a wele ka o d'a ma o y'a sɔrɔ muso min yɛrɛ ne y'o Tɛrɛna Sidibe a yɛrɛ ma bɔ Bamakɔ fɔlɔ ka se Kayi a ka nafolo n'o bɛ tali kɛ $1,000,000 ani wa kɛmɛ ni dɔɔni na o y'a cɛ wele kunungo Kayi ka a ta ka d'a ma a cɛ dun fana Yakuba Jara a ye foli ba lase kɛrɛnkɛrɛnnenya la colonel Assimi Goïta ma k'a lasa ma k'a yira k'a fɔ ale bɛ cogo min na ko a kuma t'a dabi ko fɔ ka d'a kan ko ale kɔni bɛ se ka fɛn fɛn fɔ a la transition in ko nana yɛlɛma de kama ko n'o tɛ ale tun jigi tɛ nin ko kan bilen k'ale ye fɛn bɛɛ fɔ a muso ye ko nka muso y'i jija a ka hakɛ de don n'a y'o sɔrɔ min ka fisa fana k'o ye o de ye an bɛ tɛmɛnkaw fɛ an ka région kibaruyaw la n'o ye Bugunikaw fɛ yen an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Buguni lajɛrɛ kɛra kunnasini a kɛra Yanfolilakaw fɛ yen Yanfolila ni ale yɛrɛ bɛ Buguni région fɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ lajɛrɛ ba bolodalen don o yɔrɔ kɔfɛlaw la lajɛrɛ min n'a bɛ tali kɛ dɛmɛ min n'a bɛ ka ta ka ɲɛsin furancɛ fanga ma a kɛra sababu ye lajɛrɛ kɛlen kɔfɛ Bamako délégation bilara ka taa Yanfolilakaw fɛ o ni donsow minnu farala ɲɔgɔn kan k'u bɛ fɛ ka senkɔrɔba dondonni ta ka ɲɛsin colonel Assimi Goïta n'a ka furancɛ fanga ma Mɔrɔ Jakite n'ale yɛrɛ CMDT PDG Kitakaw fɛ ale tun bɛ nin taama in kɛnɛ kan ka fara Adama Sidibe kan o sira ye o ni donsow kumana Mɔrɔ ye min fɔ donsow ye an ka dɔw lamɛn. ne bolo dugutigiw ni gwatigiw de bɛ wele o yɔrɔ la donc o la an ko Jasibura ne y'a wele ka tila ka taga wele ka hakilina nin fɔ a ye jumɛn yɛrɛ an y'a wele an ni jumɛn y'a yɔrɔ ɲini an bɛn'a kan yan'an kɛ ko kɛ an kana donsoba 2 nin ta an ka taa woro 10 san ka taa di gwatigi ni dugutigi ma donc o la dugutigi bɛɛ tɔgɔ la k'a fɔ donsow b'a fɛ ka nin kɛ u bonya b'a la o kɛ donsow senkɔrɔma tintin an bɔra yen ka taa alimami fɛ Yanfola alimamiba alimami bɛɛ tɔgɔ la dugu bɛɛ la woro 10 ka san ka d'u ma u kɛ donsow dɛmɛ nin ko na parce que u bɛ fasoko de la an n'an ka jɛkulu naraw la an tɛna da kura tigɛ aw ko a kɛ cogo min na aw n'an jɛɲɔgɔnw ni o karimu ye Badogo la ni o Adama ye ni o an dɛmɛbagaw ye transition kɔnɔ
an nara fɔlɔ labɛn ka kɛ cogo min. nin kɛra kunnasini ni o kɛra karidon ka ɲɛsin wasolonkaw ka hakilina ma walasa kolonɛli Assimi Goïta a n'a ka transition wasolonkaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la donsow o faralen bɛ ɲɔgɔn kan Mali walima wasolo donsow dɔrɔn tɛ mu wasolo a tɛngunnen bɛ jamana fila la ni Laginɛ b'o la Côte d'Ivoire fana b'o la o donsow bɛɛ lajɛlen welelen don kɛnɛ kan don min fɔra la fɔlɔ n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ o ye janvier kalo o tile 7 san 2023 fɛn min ni o ye an ka jamana ɲɛma colonel Assimi Goïta a ye décoration kɛ n'o ye waliɲumandɔn kɛ kunu a ka baarakɛda caman na minnu n'u bɛ baara kɛ présidence la Bamako palais la nin baara dabɔra fɛn min kama ko ka maaw encourager ka dusu don o la ka d'a kan o ye baara min kɛ o ni waliɲumandɔn o ka kan o waliɲumandɔn de tun bɛ yen kunu wa présidence yɛrɛ maa min ni o décorera kunu o taara jɔ maa 90 ani maa 1 na kunu o kɛra kunu a ka secrétaire général o yɛrɛ tun bɛ nin kɛnɛ kan n'o ye Mamadu Wulale ye ale y'a jira k'a fɔ ko an bɛ waati min na comme sisan minnu filɛ nin ye ka décorer ko ni décoration ka kan ka d'a kan ko maaw don minnu cɛsirilen don u ka baara tɛ maaw bolo joona ko nka n'i y'a mɛn jamana yɛrɛ palais yɛrɛ kɔnɔna k'a bɛ basigi ko nin n'a a mɔgɔw de nɔ don siratigɛ la o ye olu kɔni waliɲumandɔn fana nana primature la kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min n'o ye primature secrétaire général Amadu Sagafuru Gueye ale fana ye waliɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin primature baarakɛlaw ma maa 70 ani maa 1 olu de lakodɔnna kunu ka olu waliɲumandɔn Dr Sogɛlɛ Kokala Mayiga ale ye taama kɛ kunu ka taa Kalaban université campus université min jɔlen bɛ yen ka taa Kolonbo karili o kɛ ka d'a kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko nin yɔrɔ kofɔlen n'a a ɲɔgɔnna yɔrɔ tɛ farafina tile yan fan bolo fɛ yan sanayɛlɛ kalanso la ko o de Kolonbo karili kɛra min donna la miliyari 30 ani miliyari 5 bɔɲɔgɔnko o de donna la fɛn min ni Dr Sogɛlɛ Kokala Mayiga a se min kɛra kabala kunu u ye kuma na balani kalifa la a ye min fɔ an ka a dɔw lamɛn. N'i ye Chine lajɛ n'i ye Maliyɛnw lajɛ n'i ye professeurs lajɛ n'i ye écoledenw lajɛ u hakilina ye kelen jamana ka taa ɲɛ ka bɛɛ hakili sigi président ŋaniya bɛ écoledenw la ka tɛmɛ fɛn caman kan mun na parce que Mali avenir ale yɛrɛ y'a fɔ jeunes ye n'ale ma réussi i n'a fɔ jeunesse ma réussi donc jeunes kan k'a dɔn tigitigi o mɔgɔ min bɛ jamana kunna bi olu ka mɔgɔw de a bɛ baara kɛ jeunes ye donc n ye ɲininkali kɛ ministre fɛ o tuma nin bɛɛ a kɛra hakɛ jumɛn la ko miliyari 30 a caman ba a fanba Chine de y'a di a y'a di comme ça a ma di juru la de a y'a di parce que tew de don a filanan n ko ministre ma yali sira min bɛ bɔ yan ka taa aéroport la ka taa Bamako u b'a fɔ ma la route du savoir est-ce que a bɛ budget la bien a t'a la ministre ko ne ma ko président ye yamaruya di ani ministre des finances ko bɛ budget la donc jeunesse kan k'a dɔn ko fɛn o fɛn n'a kan ka kɛ jeunes ye an b'o de la donc olu fana k'u ka baara kɛ. Dr Sogɛlɛ Kokala Mayiga a ye foliba lase Chine jamana ɲɛmaa ma Sinikaw ka lasigiden tun b'a kɛnɛ kan a y'o sɛbɛkɔrɔ fɔ ko jɛɲɔgɔnya min ka di o dɔ ye Chine ta ye ko ani dɔw ti kelen ye ko a ma sɔn k'a ma kuma lamɛn a ma sɔn ka don janfa la Mali ma ko n'o tɛ ko Mali yɛrɛ dɛmɛbaa jɛkulu dɔw bɛ yen olu kɔni hakilina ye min ye bi o ni Chine ta ko a ka jan ɲɔgɔn na ko hali o filɛ nin kɛnɛ min kan tan ko nin man di o jamana dɔw ye ko nka Chine nin cogo la ta taala cogo min na n'Ala sɔnna ma ko ani Mali o bɛ u sago sɔrɔ u ka jamana fila cɛ baaraw la DIRPA colonel Sulemani Traoré
ale ye laseli kɛ kunnafoni di don a ye kunnafoni min di kunu a nafa ka bon kosɛbɛ ka d'a kan ko kalo min sarata n'o ye nowanbu kalo ye o ni octobre kalo k'o ma kɛɲɛ ka d'a kan ko nka wulikajɔ min kɛra nowanbu kalo la o ma kɛ octobre kalo la nka ko nowanbu kalo ko caya wulikajɔ min cayara a nana ye k'a fɔ a caman ye ma kɛ tiɲɛ ye o fana nana kɛ yɔrɔ minnu ni siga kɛra o ma o caman kɔni lakanalen don bi ko n'i y'a jateminɛ n'a y'a sɔrɔ octobre kalo tɛmɛnɛ wulikajɔ mɔgɔ caman minɛna ko siɲɛ in na maa caman ma minɛ bi colonel Suleman Danbɛlɛ ka kuma la a ka kuma la a y'a jira k'a fɔ ko bɛ bolo min kan ko bi tan n'a y'a sɔrɔ siran tun bɛ faamaw la fɔlɔ bi ko terroriste de bɛ bolila k'u yɛrɛ ɲini a ko ɲɛ o la ko fɛn fɛn filɛ k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen nkalon ye ja dɔw bɔra tile fila in na ani kuma dɔw lasera tile fila in na a bɛɛ lajɛlen nkalon ye ko o ko o dogodogoni kow dɔnna a mɛnna fɔlɔ tun ni terroriste taara ni janfantiw minnu ni faransi kɛlen bɛ ka minnu labɛn n'olu taara ka taa dugu ci o bɛ sɔn ka marifa di an balimaw ma o bɛ na marifa ci ka Alahu akbar sɛbɛkɔrɔ fɔ o y'a sɔrɔ minnu ye tiɲɛli kɛ olu nana o kɛ a mɛnna ko misali dira o minnu bɛ marifa ci ne n'u b'a fɔ ko Alahu akbar e bɛ a marifa ci cogo lajɛ i tɛ maa si bintɔ ye a kɛnɛ kan wa i tɛ foyi y'a la min ye kɛnɛkan ta ye nin bɛɛ ye lajɛlen ko labɛnnen ye ko labɛn min ni o bɛ fɛ ka Mali kɔni sɔbɛ kɔrɔ tɔgɔ tiɲɛ kɔsa in na Bore Douentza mara la k'a fɔra ko maa 40 ani maa 1 ko o minɛna Mali sɔrɔdasiw ani a dɛmɛbaa jɛkulu minnu n'o ye Rusiw ye ko o minɛna u bolo ko Rusi cɛ min tun b'o la ko ye maa caman faga o la nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn min ye dɔrɔn an dɛmɛbaa jɛkulu kɔrɔ min n'o bɛ tali kɛ Faransi la Faransi bɛ janfa min na k'a labɛn dɔrɔn k'a lase misali la a fɔra k'a kɛra yɔrɔ min i bɛ taa ɲininkali kɛ fan bɛɛ fɛ i t'a a yɔrɔ ye i t'i mɔgɔ ye a la laban in na ko Ala kɛra sababu ye Mali sɔrɔdasiw misi 500 bɔɲɔnko o tun minɛnen don terroriste bolo ko bibi na tan o bɛɛ lajɛlen lasɔrɔla o ye ɲininkali kɛ colonel Lamini Danbɛlɛ la yali ɲinan ko bɛ cogo di ɲinan sumana don bɛ cogo jumɛn a y'a jira k'a fɔ ko maaw ka ɲininkali kɛ dɔrɔn ɲinan ani salon n'a sɔrɔ kelenw don ko Mali gouvernement kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ min tigɛ a ko la ko o ti dogona ko ye ɲinan k'a fɔ suman sɔrɔla ko o ti tigɛ ko kuma kɔni t'a la o la ko o de kosɔn ale bɛ k'a fɔ lakana tɛ se ka kɛ k'a ɲɛ fan bɛɛ fɛ ko nka ɲinan an bɛ waati min na comme sisan k'o fana ka fisa ka tɛmɛ san tɔw kan fɔɲɔgɔnkɔ bɛ Benin jamana ale ni Kɔrɔwarikaw ka jamana ɲɛmaa cɛ ka sanga UEMOA ko ma CEDEAO dun jamanaw san 1 ɲɛmaa bɛ ka ɲini UEMOA la a tɛ ka sɔrɔ wa ko o de kɛra sababu ye ni a ye san 1 kɛ Alassane Dramane Ouattara bolo a kan ka di maa min ma o ye Patrice Talon de Beninkaw ka jamana ɲɛmaa nka ale ko ale walasa ale ka sɔn k'a fɔ k'ale bɛ kɛ UEMOA président ye ko fo lajɛrɛ ka taa kɛ Benin ka d'a kan ko i tɛ se ka kɛ fɛn ɲɛmaa ye ka na tila k'a fɔ ko lajɛrɛ bɛ taa kɛ yɔrɔ wɛrɛ ko ale kɔni tɛna sɔn o ma n'u bɛ sɔn o ma a fɔra bana n'u ma sɔn o ma bɛɛ ko o fana o y'a bannen ye ale y'o fɔ min kɛ lajɛrɛ kɛra laban in na Abidjan jamana ɲɛmaa fɛn fɛn tun kan ka y'a kɛnɛ kan caman ma na UEMOA lajɛrɛ kɛnɛ kan wa labanna min ma o y'a sɔrɔ Mahamadu Bazoum yɛrɛ tɛ yen ale ka minisiri tun bɛ nin kɛnɛ kan o ye a ɲɛmaaya ta k'a di a ma k'a ka taa di a ɲɛfɔ Mahamadu Bazoum ye k'a kɛra UEMOA ɲɛmaa ye o de kosɔn u y'a jira k'a fɔ bibi in na ko UEMOA kɔnɔ ko maa bɛ se k'a fɔ ko a sɛbɛkɔrɔ ka ca kosɛbɛ Musa Dadis Camara an b'a ladɔnniya k'a fɔ kununko a welela bɔgɔ jeninen sanfɛ ka sanga san 2009 san 2009 balawu min kɛra n'a kɛra Konakirikaw ka balontan tɛnɛnba la n'a kɛra sababu ye ka maa 150 a kunkanfɛn k'o bɔ n'a nin na o kiri de bɛ yen tile fila in na o don o kun ye Musa Dadis Camara wele ko k'a fari ma lafiya dɔgɔkun kelen ɲɔgɔnna dira ma kunun de sa kiri daminɛna kokura a daminɛli n'a tun bɛ baara ɲɛfɛ kunun a y'i sɔsɔ a bɛɛ la
a ko ni min kɛra tan o dongo n'a kɛra san 2009 n'a kɛra Konakirikaw ka balontan-tɛrɛnba la ko o bɛ fɛ ale ka tiɲɛ fɔ maaw ye wa tiɲɛ tɛ fila ye ko kelen don ko Alpha Condé Seguba Konatɛ ani Tumba Jakite Abubakar Jakite Tumba k'olu de nin ko in labɛn tan ka tɔgɔ tiɲɛ se ale ma a y'a jira kumana fɛn min kan fɔlɔ o ye a yɛrɛ kun ye a ye min kɛ ka a yɛrɛ kun kɔni tanto a bɛ ti jɔ lɛrɛ kelen bɔɲɔngo la ale fa ye min ye ale fa mɔna cogo min ale fa kun ye chauffeur ye ni o tun ye juge dɔ ka chauffeur ye ani ale yɛrɛ Musa Dati Kamara bi k'a fɔ de ko ale bɛ kalon tigɛ maa ye ko o ti kɛ abada wa a ye kuma fɔ ka i bolo da fɛn min kan walima ka hakilina to fɛn min kan k'o ye Bible ye i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na sigana bɛ ka bɔ Macky Sall ale ka candidature sabanan na Amadou Ba a bɔlen kɔ o dongo Faransi n'ale premier ministre ye bi Sénégal a kumana kunu a kan ka baara kɛ kɛcogo min na a y'o laseli de kɛ n'a b'a fɔ ma ko politique générale o min n'a y'o lase gouvernement ɲɛkɔrɔla la kunu ani assemblée ɲɛkɔrɔla maa min tun welelen don a y'a jira ka foli lase kosɛbɛ Macky Sall ma k'a jira k'a fɔ ni jamana kan ka kalifa maa la ko ni ale yɛrɛ ɲininka ale Amadou Ba min premier ministre la bi ko Macky Sall ka ɲi a la kosɛbɛ ale y'o kuma fɔ fana fɛn min ni o ye député dɔw olu nana ka na kuma ta k'a jira Amadou Ba la ko jɔnwala ye min fɔ ko temps dɔ kelen ma jɛn wa ko o b'a fɔ o dabara la bisa kɔni bɛɛ k'a mɛn ni min m'a faamu o k'a faamu k'a fɔ san 2024 février kalo la n'o kan ka bɛn Sénégalikaw ka jamana ɲɛmaa kalafili ma ko Macky Sall k'a bɛ kɛ cɛbɔ ye ko ni min b'a faamu o k'a faamu o cogo la ni min yɛrɛ fana di t'a faamu ayiwa ko na a fɔ cogo don an bɛ waati min na comme sisan Congo RDC Félix Tshisekedi a ye kunnafoni caman di sira kelen don minnu ma bi tan ni o tɔgɔ sɛbɛkɔrɔ kasalen bɛ a ko la o ye Faransi ye a kɛra kɛcogo jumɛn na Faransi ka avion de taara jigin uranda laban ani Congo RDC furancɛ o avion kofɔlen foyi fana ma bɔ a kɔnɔ ni maramafɛnw tɛ o kɛra o y'a sɔrɔ kɛlɛ nana wusu ale jiginna lala a ma bɔ a kalama walima a t'a dɔn kɛlɛ bɛ lihala min na o jalakili talen don k'o ɲɛsin bi tan Faransikaw ma a kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye Félix Tshisekedi ko Congo RDC bɛ nin cogo in na kabini yɛrɛma hɔrɔnya tara ka d'a kan ko min ye sebatigi ye jamana minnu n'olu ye sebatigi jamanaw ye k'olu tɛ fɛ abada fɛn fɛn ye basigi ka na n'o ye Congo RDC walasa u bɛ se ka fɛrɛ cogo min na Congo dugujukɔrɔ nafolo ma ko ni Congokaw dun tɛ ka keguya fo k'a ko to nin cogo in na ta giringajɔ la a laban ko denmisɛnnin minnu bɛ nale ni olu cɛkɔrɔbaw ma se k'a ko dilan ko a bɛ dilan bi lamɛrikɛ jamana kan jamana 49 olu de welelen don bi farafin jamanaw la ko a kɛra kɛcogo jumɛn na lamɛrikɛw nana ye k'a fɔ nafa min bɛ farafin jamana la n'ale sigira nin cogo in na ka jamana nin to farafinna to nin cogo in na tan k'a bɛ kɛ nimisaba ye o y'a sɔrɔ ale tun ye farafinna to cogo min na o y'a ye ka to Faransi bolo ale bɛ fɛn fɛn kɛ farafinna yan ani Faransi ka jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ o kɛlen don ni Faransi fana tun bɛ fɛn fɛn kɛ farafinna yan a tun bɛ a ɲɛfɔ o bɛ bɛn a la nka ko bɛ ka tiɲɛ cogo min na ni Chine ani Russie jamana o bɛ ka farafinna jamana sɔrɔ lamɛrikɛw ko n'u ma wuli tuma la k'u b'a bɛɛ jɛ o ye lajɛrɛba tun o bɛ daminɛ bi o lajɛrɛ kelen kabiri kelen miliyari 50 ani miliyari 5 dollar wari la ko a bɛn'o di jamanaw ma farafin jamanaw ma Mali t'a la Laginɛ t'a la Burkina Faso t'a la ani Eritrea t'a la ko coup d'état kɛra o yɔrɔ kofɔlen olu la nin bɛɛ lajɛlen n'a taw ta jamana dɔw bɛ yen minnu ni Russie bolo bɛ ɲɔgɔn bolo misali la ko bi kuma bɛ na min yɛrɛ kɛra sababu ye ni lajɛrɛ nin kɛra o kɛra wete min kɛra waati tɛmɛn'o la n'a kɛra diɲɛ selekɛnɛ tɔnba kɛnɛ kan o ni kɛnɛ kan farafin jamana caman ma sɔn ka vote k'u ka gɛrɛntɛ ta ka ɲɛsin Russie jamana ma o kɛra sababu ye ka lamɛrikɛw sɛbɛkɔrɔ siran ko in bɛ nale cogo min na n'ale ma wuli tuma la a laban ko a bɛna kɛ gɛlɛya ye ale yɛrɛ kɔni ma o lajɛrɛ bɛ daminɛ bi n'Ala sɔnna ma a fɔra fɔ cogo min na Washington kɛrɛnkɛrɛnnenya la Soudeur Djibril Kouyaté n'ale ye soudeur quartier mairie Djegwa ko k'a lase
badi bɛɛ lajɛlen ma ale ka turaden dɔ maleri gaucher don ko a tununa bɛ a bɛ tile 10 bɔɲɔgɔnko bi tan tile 10 bɔɲɔgɔnko bɔ bi wa a ka jateminɛ la a tununa yɔrɔ min na o ye Kapaga kungo kɔnɔna ye a b'a ɲini ala ka jɔn ɲuman bɛɛ lajɛlen fɛ ni maa min kɛra nin turaden ye fɛn ye na maleri gaucher don ko ka sabali k'a lase ale Jibril Kuyate ma a bɛ se k'a wele a ka numéro kan n'o ye 74 09 05 12 walima a balimakɛ Adama Kuyate n'o bɛ Jelisoba la o ka téléphone numéro 68 76 33 21 limana an fana bɛ ɲɔgɔn bila sɔgɔmada in na ne bɛ aw fo k'a waliɲuman k'a fɔ aw ye n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'Ala sɔnna ma nin kunnafoni kelen kɛnɛ kan bi in na nka san'o cɛ Amadu Ba a bɛ min fɔra sɔgɔmada in na a bɛ n'o latɛmɛ a ye miiri tɛmɛnen sanga 30 aw k'an bɛn